بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أمبل مشرف لا تي في لجبو أمو بلا جنين فون إسلامك فولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فسكنوا ويلي من يدعي إنا فوالا كلا بافاني أخاكم كان صنمان دولة وما هو مانا كسبوي كالان سوديما ka kenya sodima ati yen no ya bakiye ika jena tige ani ka lahara sorochugo nyumana ambal make ani anje nyo no yi banema yarai ale ni mbara ne ke niki kofle abodula no yi nema jawambi nika kalanyoro ani kenya so di uma akera ni sodia bay o kalanyoro no kenya so indaleli mabacha mantumbe akene kan nema kadde munumbe bamako fogata si nema dafe dugu bela jele nana kana beni aye mabacha mantumbe akene kan mununi wani soja wira kene kono angaje anga ululame kaso min bora buko ani min bora jam min bora no meru mbube barkata folo parce que saninga kuma mbe kuma nga commune monu ngara fi kan fo la commune de Guelbine fait 250 km². La commune est érigée de 6 villages et 2 hameaux. Ma population fait 8501 population. Oui, ka folie di donateur ma mo mi ngana boyer la kani dokoro so bay joyano aya jo mune kama aya jo kenari kama commune konana donc docteur so ma jo dore kama ka kena sabati commune kono fem be gouvernement se ka beke meni ngana nyuma mo do sorla mulu se ka kodo bo asefe abi gouvernement ka baran no ya ko sebe donc nebi mi nyini nema ko fe awa ressortissant to ay mo do économie bolo do apochila ka baraba ka ka dugula mimi se ka doke afana kana doke o de nyongote le développement de la commune ka nyeta e awde a folo ade commune du commune dewi donc macha matine bolo nebi dani droma abtan bala bi an wasara kosobe ka daga jama diyame jamanadu jamana farate singa sigi ni keneya ani kalanta kono alhamdulillah bi keneya so kalan so an yo soro ka daga an ka jeunesse an ba barika ala ye bi jeunesse mun b'an bolo ka taa Bamako fo ka taa diɲɛ ɲɛfɛ u y'a dɔn k'a fɔ u ye yankaw ye u ye baara kɛ ka fɛn dilan ka d'a ma fɛn b'a to dugu yɛrɛ bɛ se ka sigi parce que ni kɛnɛya tɛ dugu kɔnɔ ni kalan tɛ dugu kɔnɔ don dɔ tɔmɔkolon don a bɛ di mais bi alhamdulillah anw bɛ ala barika da an b'an ka jeunesse fo kosɛbɛ u ye nin baara min kɛ an ka commune kɔnɔna la u m'a kɛ nɛma dɔrɔn a kɛra commune bɛɛ de ye donc nin baara in an bɛ ala tanu ka sali kira kan an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin balimaw n bɛ foli bila u ye fɛn fɛn se yan nɔ an bɛ se ka foli de bila u ye aw sara bɛ ala de bolo aw y'a dabɔ ŋaniya min kama ala ka sara k'aw ye ka sara kɛ aljanna firdausi ye parce que adamaden i bɛ se ka fɛn dɔ ŋaniya ta a bɛ se ka dɛsɛ i bɛ se ka fɛn dɔ damina i tɛ se k'a lase n'i ye fɛn dɔ ŋaniya ta ka tila k'a damina ka tila k'a lase i bɛ barika da ala ye ka barika da n'a kira ye ka barika da i fa ni ba ye an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ foli kɛ balimaw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn se sera yan fɛn fɛn se ma se yan bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya bɛ yan nin ko in bannen ma ka ko tɛ
bɔra Banema ka ko la a kɛra balimaw bɛɛ de ka ko ye balimaw bɛɛ fana y'a yira u ye Banema sen bɔ ko in na k'a kɛ u ka ko ye donc an bɛ foli bila u ye dan tɛ foli min na. الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم ko ala dɔrɔn bɛ se k'i sara ko bɛ ala dali ko duguden tɛ minnu fana bɛ yen ko ala ka ŋaniya ɲuman di u bɛɛ ma ka se u dan ma ka hakilila ɲuman d'u ma u bɛɛ ka se ka baara ɲuman wɛrɛ kɛ mun bɛ se ka dugu développer ko en tout cas olu bi u content don ni ko kɛra ne ma a ka ka diya de mais ba ne ma kabini ala y'a da a bɛ silamɛya dɔrɔn de ka d'a ye commune dugu wɔɔrɔ don a ma yɔrɔ min kɛ o tɛ yen a y'a bɛɛ dɛmɛ ala ka barika don a la Banema ye duwawu den de bon dugu in commune wɔɔrɔ in a ma kɛ yɔrɔ min na o tɛ yen ni sali sera dugu bɛɛ a bɛ taa tura d'u ma ba dun an b'a duwawu kɛ ala ka barika don a la. Au nom du directeur régional de la santé, de toute l'équipe socio-sanitaire du cercle de Djema, de magnifier toute notre satisfaction pour la construction de ce centre. Ce centre rentre dans la droite ligne des préoccupations du gouvernement, c'est-à-dire rapprocher la santé aux populations et à moindre coût. Donc nous sommes très contents en tant que personnel technique de voir la communauté accompagner l'État dans ses préoccupations. Le centre est aujourd'hui présent à Guédébine, précisément dans le village de Nema. Ce centre ne pourra pas être fonctionnel sans l'implication des communautés, car la santé, c'est une affaire de tous. C'est pourquoi elle fait partie aujourd'hui d'un des domaines transférés par l'État. Pour que ce centre-là puisse être fonctionnel, il faut l'implication des populations de Djema, de Guédébine, particulièrement la population de Nema Djawandi. Notre accompagnement, c'est de leur assurer que ça ne fera pas défaut. L'amélioration de la santé des populations de Djema est une préoccupation pour les autres autorités du cercle. Le préfet ka yamaruya ye n bɛna kuma ni sous-préfet ka yamaruya ye mais kalanso ɲuman a bɛ kalan ja don kalanden na kalanso ɲuman a bɛ kalan ja don karamɔgɔ la nin baara in kɛlen Nema Diawomekaw ani u ka fasoden ɲuman n'u ye Yara ye u ye gouvernement jukɔrɔma dondo baara de kɛ ka d'a kan gouvernement ka laɲini mun ye u ye pour que maliden bɛɛ bɛ se ka kalan ɲuman sɔrɔ cogo min na kalan hakika o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen fɛ o kalan hakika o tɛ se ka sɔrɔ ni kalanso tɛ yen donc Nema Diawomekaw u ye ŋɔni belebele de bɔ Mali gouvernement sen na ni kalansoba in jɔlen donc Nyoro du Sahel Académie d'enseignement tɔgɔ la n ka foli bɛ ka taa Nema Diawomekaw an'u ka donateur Djema Cap tɔgɔ la n ka foli ni tɔnɔ bɛ ka taa Nema Diawomekaw ma an'u ka donateur ani n yɛrɛ tɔgɔ la mu u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ko u ni ce u yɛrɛ ye nin de tun ye foli ni tɔnɔ ye ka ɲɛsin Nema Diawomekaw ma an jɔ mɛ aw kɔ kɔrɔ pour que ka aw dɛmɛ
an mɔgɔ mana kɛ conseil fɛn fɛn na an mɔgɔ mana kɛ dɛmɛ fɛn fɛn na mun bɛ se ka bɔ anw yɔrɔ an b'a a fɔ aw ye k'a fɔ an bɛ se ka mun kɛ aw ye an b'o kɛ aw ye parce que anw nakun de don pour que kalan bɛ se ka yiriwa diɲɛ ma cercle kɔnɔ cogoya min na donc ne ma jɔ an bɛ n b'a fɔ aw ye k'a fɔ aw ni ce aw ni baraji ala ka hakilina ɲuman d'an ma ala ka ekɔliso taa ɲɛ ala ka dɔgɔtɔrɔso taa ɲɛ hakɛto bɛ kɔn kɔn siran ma juru merci. n ka kuma tɛna janya parce que ne kan ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ fɔra ka ban parce que ni baara ɲuman kɛra ka ban a kuma man ca tuguni n bɛna hakili jigi dɔrɔn de kɛ n'a hakili b'a la février kalo tile 4 an kun bɛ Bema Bema ressortissant kun ye SESCOM dɔ jɔ Bema k'a clôturer an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bema an y'o inauguré bi ala y'an garisɛgɛ bɛn ne ma jawan bɛ taa ma centre de santé kura jɔra ani Mendersa kura jɔra an yɛrɛ ka duguladen dɔ fɛ n'a tɔgɔ ko Banema Yara an kɔni bɛ foli bila kɛ ka taa Banema ma a ye nin baara min kɛ ani fasoden ɲumanya parce que DCAP y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ a bɛ ka gouvernement de dɛmɛ a ka baara la n'o tɛ ni se bɛ gouvernement ye gouvernement de kan ka nin kɛ Mali dugu bɛɛ la mais komi Mali ka bon dugu ka ca hali ni gouvernement b'a kɛ est-ce que gouvernement bɛna kɛ sisan ni an ye mɔgɔ ŋaniya ɲumanw sɔrɔ minnu bɛ gouvernement dɛmɛ a ka baara la an kɔni bɛ se k'u fo faso tɔgɔ la u ni silamɛya u ni fasoden ɲumanya o tɛmɛnen kɔfɛ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ DCAP da sera ma Mendersa in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔso kura in fana a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que an bɛ question fɔlɔ min posé o ye jumɛn ye ninnu jɔli bɛna a nafa bɛna kɛ jumɛn ye dugu kan ne bolo o ɲininkali jaabi o ka nɔgɔn kosɛbɛ parce que ni nin dɔgɔtɔrɔso suguya b'a bolo a ma se a ka yɔrɔ caman kɛ a sen na tuguni walasa ka se ka dɔgɔtɔrɔso masɔrɔ ne ni Mendersa bɛ a bolo kɔrɔ a ma se a denw ka kilomɛtiri caman kɛ tuguni walasa u ka kalan donc o kɔni ye fɛn ye o ye nisɔndiya fɛnba ye n ka kuma laban na an kɔni bɛ a fɔ ne ma mɔgɔ ye ne ma kelen tɛ tuguni parce que n'i ye wale ɲuman kɛ hali n'i y'a kɛ i ka dugu kɔnɔ a bɛ bɔ i ka dugu taya la parce que hali n'i y'i den wolo ni den ɲɛna ayiwa i kelen den tɛ dɛ bɛɛ de den don donc a kɛra ne ma ye o dugu fɛn fɛn bɛ ne ma kɛrɛfɛ an b'a f'u ye u ka bɔ u ka na ni dɔgɔtɔrɔso in fréquenter u k'u denw bila ka na Mendersa in na walasa hakilina min y'a to Banema ye nin baara kɛ walasa a hakili la. اللهم نجينا مع الناجين ولا تهلكنا مع الحالكين اللهم نجينا مع الناجين ولا تهلكنا مع الحالكين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين امين يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحه غير المغضوب عليهم ولا الضالين لله رب العالمين. Bara nunu kuncɛlen ka kalanyɔrɔ nunu ani dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛ an y'an ka kuma galamani tɛngu maa dɔw la olu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ an ka olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ɲabana nisɔndiyalen don vraiment fo ka taa fɔ nisɔndiya min dan t'a la a y'a ye an ka dugura mɔgɔ dɔ Banema Yara a ye baara min kɛ nin ye baara ye min ka kan ka jira fasoden bɛɛ lajɛlen na donc o de y'a to an ka jamana ɲɛmɔgɔ baw tɔgɔ la vraiment an sera yan bi an n'an ka baarakɛ ɲɔgɔnw ka na fo ka waleɲuman dɔn a ka faso baara la parce que aw ɲɛ a ye dɔgɔtɔrɔso ye a ye ekɔliso ye vraiment nin ye baaraw ye ni baara min ni a ye gouvernement de dɛmɛ vraiment n ye ka gouvernement dɛmɛ parce que dɔgɔtɔrɔso ni fɛnw a y'a gouvernement ani collectivité olu ka baara fɛn don mais ni mɔgɔ sɔrɔla ka dɔ jɔ vraiment ka fara o kan a y'a vraiment an bɛ o ye foli ye ka barikada donc vraiment an nisɔndiyalen don vraiment foli de don vraiment min b'a fɛ. Bon vraiment comme je le disais nous sommes là vraiment pour saluer cet effort patriotique de M. Banema. Donc vous l'avez vu depuis ce matin on est là donc c'est vraiment pour vraiment inaugurer c'est pas une salle, c'est pas un dispensaire secondaire, donc un centre de santé secondaire comme si vous le voulez.
et une médersa. Donc vous savez que ça c'est des infrastructures collectives. Donc, qui, en tout cas, dans l'état actuel des choses, des compétences transférées, donc ça fait partie des compétences transférées aux collectivités, aux communes précisément. Mais vraiment, lui, en tant que ressortissant de la commune, donc vraiment, il a pu quand même faire cet effort dans son village, en tout cas en construisant au profit des populations. Donc, ces centres secondaires que vous avez vus, ça fait vraiment un bâtiment vraiment imposant. Et cette médersa dans laquelle nous nous trouvons actuellement, donc vraiment c'est des efforts à saluer, des efforts donc ils méritent d'être vraiment en tout cas signalés donc aux autorités. Donc et vraiment ça invite tous les ressortissants, en tout cas tous les Maliens, si je veux le dire. Donc tous ceux qui ont les moyens quand même de ne pas attendre l'État ou bien la collectivité pour tout, parce que les choses aussi, les populations, si elles ont les moyens, elles peuvent bien vraiment en tout cas apporter leur contribution donc vraiment à l'effort de construction nationale. C'est l'effort de construction nationale comme ça. Merci bien. Kaube, ane girbine kaube, ambe kuma girbine zenesi tola. Anga président no Seydou Atiambi maka vice président beya. Girbine kaube ni so jalendo bi parce que ika commune na hera soro. Na ye ko kuraw soro no kalanyoro ni docteur Sowe. O be commune ka développement de parce que commune te se ka développer ni kalanyoro tala, te se ka développer ni docteur Sowe tala. Donc on nana yan kana participer en balma ka hera de la. Hera mun be nana participer parce que ni nyeta de yang commune bema. En balma fana e bara munun ke abe encourager abe mo fana encourager ka nyogon ke parce que il faso ko nana. Ni ye docteur Sow jo ye forage de dlan ye kalanso de dlan it se ka foy ke mumbo bo parce que ni ame dugu développement folo o kenya de dugu développement o kalande parce que ni dugu de kalana olu fɛn mun be se ka na ni hɛrɛ dugu kɔnɔna na ani dugudenw ma i b'a sɔrɔ a dɔnni b'u la ka se ka na n'a ye donc anw bɛna yan foli de la parce que nɛnɛmakaw de juru dɔw don a na n'an fana b'a sara mais sigiɲɔgɔn dongo do be juru de donna sini b'a do la sini ngare b'a sara parce que an nana ya an bɛna u fo olu yɛrɛ ka cɛsiri fɔlɔw la olu de fɔlɔ la k'a kɛ parce que an ka yɔrɔ de inauguré la salon n'olu ye bɛɛ cɛ u ye fɛn bɛɛ kɛ an fana nana dugu tɔgɔ la girbinɛkaw bɛɛ tɔgɔ la jeunesse girbinɛ tɔgɔ fana na ka na u fo baara mun kɛra a diyara n ye an b'u fo a ka kɛ hɛrɛ ye ala ka minnu bɛ kalan kɛ ala ka kalan dɔnni nafaman da nu ma minnu fana bɛna furakɛ ala k'a kɛ sababu ye u ka furakɛ yan vraiment foli karaba de b'an ye an bɛ foli kɛ girbinɛkaw bɛɛ tɔgɔ la assalamu alaikum wa rahmatullah. bismillah an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. I ka ɲininkali diyara n ye hakilina min ye ne bila dɔgɔtɔrɔso joli la ne ye nɛɛma den de n wolola yan mɔna yan nɔ ala y'a kɛ n bɛ dugu min na n y'a sɔrɔ kalanso tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen bon n nana ye an ka mɔgɔw dɔgɔtɔrɔ ko dugu dɔgɔtɔrɔso bɛ yɔrɔ min na an ka dugu distance b'a la donc n nana miiri ni n ye dɔgɔtɔrɔso kɛ yan a bɛ kɛ a ma sabu ɲuman ye a b'an dɛmɛ a filanan fana kalanso diɲɛ yɛrɛ développement yɛrɛ n'i y'a mɛn kalan de don ni kalan tɛ dugu min na développement tɛ yen donc n nana ye fana kalanso in a nafaba bɛ an kan parce que an ka denmisɛnw bɛ yan nɔ donc o de ye n bila la n y'a ŋaniya siri bon ala ye n dɛmɛ n ŋaniya min ta ala y'a ɲɛ n bolo ala y'a dafa n sera k'a kɛ n y'a kɛ fana n y'a kɛ dugudenw de ye nɛɛma duguden bɛɛ lajɛlen ani Gedebinɛ commune bɛɛ lajɛlen ani ɲɔrɔ dugukolo bɛɛ lajɛlen a kalanyɔrɔ ana a fɛnkɛyɔrɔ bɛɛ donc vraiment nisɔndiya min fana ye min fɔ nisɔndiya dan don alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ e yɛrɛ y'a ye balimaw bɛɛ bɛ yan vraiment nisɔndiya kɛra nisɔndiyaba ye donc ni ye hɛrɛ sɔrɔ ye nisɔndiya sɔrɔ i balimaw wele i y'u ye dɔ de bɛ fara nisɔndiya kan an kɔni bɛ yɔrɔ min na bi nisɔndiya de don an bɛ foli kɛ ka foli ni tanuli kɛ balimaw ye u bɔra cogo min na u ka so
hɛrɛ ni baden na ala k'u bɛɛ ɲuman segi u ka so hɛrɛ ni baden na u bɛɛ y'u ka baara bila k'u ka so bila foyi mo kɛ ni balimaya ani sinjiya tɛ donc an bɛ ala deli ala ka balimaya to ala ka sinjiya to ala ka bɛn sabati ani ɲɔgɔn cɛ ala ka hɛrɛ kɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ka ni ɲɔgɔn caman nɔgɔya maliden bɛɛ lajɛlen faso kɔnɔ. Bon nisɔndiya kɔni dɔgɔtɔrɔso kɔni n'a jɔra yɔrɔ la mɔgɔ bɛ sewa de parce que a bɛ kɛnɛya de sabati muso ni denw. Bon ekɔliso distance min b'a la i bɛ taa Gedebine ou bien i bɛ taa Bɛnma o bɛ bɔ a la an yɛrɛ denw bɛ kalan an yɛrɛ ka dugu la o développement. An kɔni b'a yira a jɔra bɛɛ de ye an kɔni b'a ɲini bɛɛ de ka taa yɔrɔ la musow ni denmisɛnninw ka t'u consulter pour que kɛnɛya bɛ sabati an kɔni sɛbɛnlen don vraiment. Bon dakuruɲa laban ye min ye promoteur kɔni dan t'a la parce que baara in ɲana a ɲana an kɔni b'a fɔ an foli dan merci an b'a fɔ dɔrɔn kumakan laban in kɔni ala ka kɛ hɛrɛ. mbiɗa hende weltere joguimi e udditol hôpital ngal joguimi e weltare hôpital jangde ko hunde barkinde ɗum nden weltare joguimi hen to yama janggen kala kala ari joni noon bandiraɓe amino ko waɗɗo ko mi weltima hen bandiraɓe fof mi beltima hen miɗen ñaagui Allah hokkumin moƴƴere wonde kadi ko miɗen mbaɗ kanko baɗɗo o saɗi makko o jarama bandiraɓe arɓe kadi saɗi mabɓe. Dr Soyin ani kalanyɔrɔ in baaraw dayɛlɛlen kɔfɛ nɛɛmakaw jɛra ka ziyara ba fana boloda ziyara min ni o sigira Mahamadu Fodje Kanjalo tɔgɔ la ni ale tun ye nɛɛmaka ye ala jɔn ɲuman tunu maaba tunu ni a fatura a mɛnna a denw n'a mɔdenw ni a ka kalandenw n'a kanubagaw ye ziyara kɛnɛ sigi a ye ziyara kɛnɛ min ni kuranɛkalanw caman kɛra a kɛnɛ kɔnɔ ka dalailul khairatiw kalan ka seli alakira kan k'a caya ka ala kofɔw caman kɛ ka a hinɛ lase an ka karamɔgɔkɛ in ma ani silamɛsiw bɛɛ lajɛlen. Mahamadu Fodje Kanjalo ale yɛrɛ tun ye jɔn ye a mɔden dɔ kuma n'an ye n'o ye Abdulkadiri Kani o ye ɲɛfɔli k'an ye. Mahamadu Fodje an mɔkɛ de don a nana yan a sigira yan bon ale a balola fo a taɲana baara foyi t'a bolo kuranɛ kala ani kiram zikiri o dɔrɔn de y'a ka baara ye a tɛ misi feere a tɛ saga feere foyi manda ye nin dɔrɔn de dɔn bon ala y'a kɛ ale fatora an faw olu de tagira a nɔ na olu bɔra ye bon denw de nana an fana an ye nin organiser kɛ bon donc min bɛ diina dɛmɛ min bɛ diina bila ka taa ɲɛ a kana sagi kɔ an b'a fɛ ka diina kunu olu tun ye mun kɛ an fana hali n'an ma tɛmɛ o la an k'u ladege o de ye nin ye bon ziyara in kɛ kun nata de don n'i y'a fɔ nata de don nafolo nata tɛ ayi sini nata de don parce que an natalen bɛ ala la an natalen bɛ kira la an natalen bɛ an yɛrɛ la an natalen bɛ silamɛw na donc n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ fo i ka nitisi sɔrɔ a la i bɛ fɛn min kɛ tɔnɔ t'a la a man di ziyara in daminɛna ɲina de ye san 5 ye ɲina de ye san 5 ye minnu nana yan maa o maa min nana yan min se y'a ta k'a nati yan i nana hɛrɛ la hɛrɛ b'i dusukun na ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya jamana in bɛ gɛlɛya min na hali ziyara in ɲɛsinnen bɛ o yɛrɛ kan gɛlɛya min b'an kan ni gɛlɛya bɛ ɲɛmɔgɔw la gɛlɛya bɛ kɛ fantanw na ni gɛlɛya bɛ ɲɛmɔgɔw la gɛlɛya bɛ karamɔgɔw la donc olu tɛ se ka sabati u tɛ se ka ladiya k'a sɔrɔ duwaw ma kɛ duwaw ye fɛnba ye a duwaw mukhul ibadati donc an y'o sinsin ka duwaw kɛ duwaw in diɲɛ in bɛ basigi cogo min na hɛrɛ bɛ na cogo min na an bɛɛ bɛ hɛrɛ in sɔrɔ silami bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ sɔrɔ an ma duwaw in dabɔ mali dɔrɔn kama de ayi silami bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an y'a dabɔ o de kama bon maa o maa min nana yan aw bisimila an bɛ président fɔ an bɛ radio mɔgɔw fɔ silami minnu nana yan an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ an b'u waliɲuman dɔn sali ala muhammad. Ziyara in kɔnɔna la hali bi an karamɔgɔ Sheikh Amadu Hadi Tal ka bɔ Ɲoro ale nana kana bɛn ziyara kuncɛ baaraw ma a y'a ka dakuruɲa 2 folikan don
aka kalandinda ani abalmake noy Abdoulaye Tali ay mi fo anga je anga ulame الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وشفيعنا محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حائد من تمسك بها فقد هدى ومن تخلف عنها فقد هلك وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن باقي الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا القطب المختوم والبرزخ المكتوم وسقانا من بحره بأعظم الأواني آمين ورضي الله عن المجاهد الأكبر الخليفة المعظم خليفة رسول الله سيد الشيخ الحاج عمر الفوتي رضي الله تعالى عنه وأحبابه وأحفاده ومريديه وخلفائه ومقدميه رضا الله سخر بعده أبدا آمين. إخوة الإيمان أهل لا إله إلا الله أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko salminde julɓe ɓe e ɗemgal khalifa meɗen mawɗo meɗen ceerno meɗen khalifa mo ganduɗa ko général Tijaniya ceerno Ahmad Hadi mo ceerno Ahmad Muntaga Cheikh Umarul Fouti radiyallahu ta'ala anhu kanko e dendagal wondiɓe makko e dendagal ɓesgu makko ɓe ardi ɗo e dendagal kadi miñi ko en ɓe ardi ɗo e dendagal kadi almameɓe makko ɓe ardi ɗo e dendagal almuɓe makko e ɓesgu makko ɓe ardi e ɓe tawi ɗo pop omo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. omo salmina on ɗo hande e oɗo ñalawma e oɗo kikiɗe barkinɗo e nder wuuro men Nema Diawambe notaɗo noddandu musidɓe makko yiɗɓe makko sabu Allah e nelaɗo Allah gila hanki kadi tawa wona hande ndu noddandu addimo ɗo hande alhamdulillahi rabbil alamin. eɗen gandi ceerno Ahmadou Hadi ala ko darani hande so wona ɓamtare leydi meɗen Nioro so wona kadi ɓamtare guure meɗen Nioro kala ɗo haalpulaar en ndenti bal kala ɗo julɗi wiyoɓe la ilaha illallah muhammadur rasulullah ndenti so noddama omono toɗɗon o lomtinta omo jogui ɓe o lomtini ha wayno leydi omo jogui miñiraɓe mum omo jogui ɓiɓɓe mum omo jogui almuɓe mum kono ko welatama ko ara kala tampere wonde hen o ara o yiida e julɓe ɓe o yiyaɓe ɓe jiyam ko ɗum yoni yaɓɓugol koyɗe makko ɗo hande e wuuro men Nema Diawambe. omo haali noon konnguɗi kewɗi ɗi ganduɗa mino mi wawa yettinde konnguɗi ɗi sabu konnguɗi ɗi nde o haalatani ɗe meɗe teske makko weltare ha ɗon wawi hadde alhamdulillahi rabbil alamin. min e dendagal ɓe min gonduno e sa'a nde o haalata konnguɗi ɗi ɓe eɓe ɗo koɓe seeɗe inchallahu noon joni noon konnguɗi ɗi o wi ko welannomo ni ko daroɗo o haalda e moɗon kono noon eɗen gandi joni ko neli tan o lomtini yomi gar min lomto hay sinno min mbawa lomtade inchallahu taala minenne komin etotoɓe saabu eɗen gandi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam heewi ko wi sayyidina Umar ibnul Khattab radiyallahu taala anhu ya Umar immo notumomi ɗeɗo dente garɗe arabeɓe jabanoɗa kamɓe. Umar jofo hoore mum wiya ana ya rasulallah min o nelaɗo min mbeɗa wawi notanade min mbeɗa wawi jabanadema o wiya noto Umar wajibu ka nottoɗo o wiya wallahi hay somi wawa haalde komi jekkotoɗo haalde minne hande komi jekkotoɗo haalde inchallahu taala so yiiɗi taw mi foddani e haala ka walla mi wawa yettinde haala ka kono tawde ko khalifa wiyomi haala ka inchallahu taala komi jettitoɗo yettinde haala ka. o haali omo welti o wi wonde o yettima ɗo hande salminde on kala aada eno wowno waɗirde e kala saaha ɗo e wuuro meɗen Nema Diawambe wona hande woni lawol makko garnol makko ɗo wona woni lawol ɗimmol wata Allah waɗ ɗum kadi lawol cakkitol ya rabbal alamin. yo Allah waɗ ɗum marratin wa takrar amin ya rabbal alamin. o wi omo welti ko adi foof galle meɗen kan hande ɗo ɓesgu ceerno Umar Mamadou Fodiya e dendagal yidɓe mum e dendagal sehliraɓe mum
e dendagal hoddiɓe makko fuutankoɓe wonɓe ɗo e nder wuuro Nema Diawamɓe e dendagal kadi Diawamɓe wonɓe ɗo e nder wuuro Diawamɓe omo welti ha no feewi omo doni ɓesgu o kadi konngol ngol ko ɓesgu o hokki e dendagal kadi halifaɓe pop ɗaɗiriyankoɓe kala ɗo mbawi wonde e alam he adama rabbuna al ali habala al wisal wa yaqilana kayda alladi aada al wisal Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu jagi hadiya o ko arif billahi ari juurade arif billahi gandu ari juurade gandu jimowo ari juurade jimowo kulɗo Allah ari juurade kulɗo Allah on wimo jazakumu khayran jazal wahabu wa fi safar widani la tartabu fa kayfa la wal mustafa al mujabu imamuna fal fitruna nahabu radiyallahu ta'ala anhum ajma'in yobeli Allah wadi mad alhaji malik si andi hadaya mun weltima lisnama e der galle hay jabbama ene ɓuura Cheikh Oumar Fouti radiyallahu ta'ala anhu mo ganduɗa ko kañum wonno kawmum khalifa kadi hokkimo sirru o wi joom sirru o ene ara ɗum woni seni simoti wawon on ari juurade hande Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu o addi hadaya o wi hadaya o wona haydara aɗa andi ko mbaɗirimi hadaya o yidde fodde yidde wonde hakkude meɗen nde beele ene ɓeydo donc kadi ene moƴƴi hakkude yimɓe ko ɗum tan mbeɗa ñaagi Allah noon yo Allah jokkodiral gongal hakkude meɗen ngal gila to seereɓe men to ha to Allah haalni aduna o fof mbeɗa ñaagi Allah subhanahu wa taala yo Allah daru ene keeje gañu yo Allah daru ene keeje seydani ɗum ɗo jeyi makko ɗi haali o haali o gayni Cheikh Bamba radiyallahu taala anhu ko arif billahi min aali Cheikh Oumar mbiɗon radiyallahu taala anhu yo Allah yurmomo o wi baba yimɓe potani mbimi wallahi yimɓe potani jogorade fodde o wi Cheikh Ahmadou Bamba ko arif billahi ko gandu Allah ko jettiɗo Allah o meeɗi namnede holko wuurata no foti duuɓi o wuurata o wi ɓuuranmi ko ayatu zumar ñande he mbeɗen janggal ayat zumaru ab zumaru woni hen ko ayi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ñande o heɗi ɗum nde o hawre joni ko radiallahu taala anhu o nangi hadaya o wi kanko Cheikh Ahmadou Bamba jaɓani alhaji Malick Sy radiallahu taala anhu ko addi ko o wi Allah jogomo moƴƴere o yokko moƴƴere jasakumu hayran jasal wahabu kono ndeɗe wima Cheikh Alhaji Malick Sy o fi safal wildani la tartabu waɗa sikkitu gilli laamɗi moƴƴi laamtuɗi nurɗuɗi wonde hakkude men ɗi wallahi mbeɗa andi no mbami e ɓernde ma he mbeɗa andi no mbayɗa yiddemi an kadi aɗa andi no mbayni yiddemi waɗa sikkito ɗin gilli to kay fala ko hatta ɗum wadde ko hatta mi yiɗma jiiɗa kam an Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu sabu wal Mustafa al mujabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa kañum woni jaborteɓe duwaw sa werti juuɗe ma a huccide Allah mbeɗa ñagodema sabu nelaɗo Allah wallahi ko jaɓantoɗoma on nelaɗo Allah imamuna o woni almami men o woni gardiɗo meɗen dendagal seeɗa ɓe pop koye won o gasa koye won jarata yo Allah yarnu en hen ya rabbal alamin on woni imamuna falɓituluɗana haabu ninkulani seyɗani so wonɗo jogui ene naata ene bonna wona hakkunan e ma nin o wawa iwrude so maato o wawa iwrude gama ka am ga ɗin gilli gaddiɗo khalifa o hande ceerno Ahmadou Hadi Ahmadou Moutada Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhum e hesɗitinde kadi ko wonno toon gila hanki tawa wona hande alhamdulillahi rabbil alamin omo andi no jiɗirɗon galle ceerno Hadi omo andi no jiɗirɗon ɓesgu Cheikh Oumar Fouti kankone no mbaɗon henni omo soɓi ɗum hakkilaɓe ujunnaje e makko omo waɗi e jiɗɗe moɗon inchallahu taala eɗen ñaagui Allah yo Allah heddu gilli ɗi yo Allah ɓoyno gilli ɗi yo Allah ɓoyno jokkodiral ngal ndeɗo foyre huɓɓude yo Allah nawɗum yeeso ya rabbal alamin nde moƴƴat ande e leydi ñoro yo Allah nawɗum yeeso ya rabbal alamin hadde to janngoga sikki ala jam tawete hen dental rentata potgal ni tawa maɗano tawaka e maggal kadi halifaɓe men gara jaɓɓa e ɗen ɗon dente jiyanɓe ɗe jiya en ɓe ganduɗa yiide mum en newaki wallahi ko jam heɓoto ɗon ko moƴƴere heɓoto ɗon ɗum noon yo Allah hokku en moƴƴere wonde hende ya rabbal alamin kamɓe dendagal halifaɓe ɓe eɗen ñaagui Allah yo Allah junnu gurdameje mabɓe yo Allah sellimɓe yo Allah sellimɓe bandiraɓe tinnoɗen enen ɗe gonen tamiɓe e less jimani mabɓe poften so tawi a tawi foyre ene huɓɓa saɗi foftude ɓam leɗɗe ɓeyda e hoyre he keɓa wune so Allah waɗi hunde jaɓɓo hunde nde nde woni pofta sa wi wonata an mbasa wonde kañum heddo e wonde koko woni de bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah waɗi wona min waɗi wona goɗɗo waɗi Cheikh Oumar Fouti radiyallahu taala anhu ñaɗo yeehi Makkatal Mukarrama juuroyade nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo suudu kaaba ɗo o tawi ɗon arif billahi goto arif billahi o wimo
duuɓi no baɗi hannde mbeɗa jooɗi ɗo ko an pattunomi Allah haalani kam haalama aɗa ara mi heeɓi ilham immade e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam aɗa ara sa ari kala sirru joguinomi yomi ittumi tottuma Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu tawa ligganimomo gollanimo tarbinimomo jangge makko waɗanimo hunde pot Cheikh Oumar ko joom barke alhamdulillahi rabbil alamin o welti o wi nelaɗo Allah wiyimi hokke ɗum ɗo min gurdama gasi haalaji ala ko heddi almudo mo wonduno o kinam naati ɗum almudo o wi min ceerno duuɓi sappo e jeegom mbeɗa wondi e maɗa ala fof komi waɗananima ala fof komi fewnananima ala fof komi gollananima a imminimi jamma a imminimi ñalawma a gollinimi a waɗanima hunde pop e aduna mi fewnanima ɗiɗo duuɓi fof gonden ha ganda mayde ma ari yettima oɗo immo to e hirnaji Afrique joni joni hecci hanki ari ɗo e suudu kaaba hen jiida ɗum guitta dendagal sirruji keɓnoɗa e nelaɗo Allah dokka ɗum gacca kam min beele ɗum ko nundat ceerno ceerno o jaaji almuɗum no famminde ɗum o wi so tawi ko yidde wonno so yidde wonno o dariɗo ɗo ko ɓiyam woni ɗo mo jibinmi so tawi ko yoɓi hokku min hooram ko ɓurnomi haaldinde hayma an ka almuɗam ko gonga duuɓi sappo e jeegom en gonɗi kono ɓiyam mo jibinmi o on kam mataw ɓurani kamma an o kay so tawi ko min ñawanno hunde nde ko ɓiyam o dokkanmi kono wona ni ñaayi ko Allah ñaayi o ko o jeyi ko o rokka Cheikh Oumar Fouti radiallahu taala anhu kanko rokka alhamdulillahi rabbil alamin kanko wino en asaru nata dullu alayna so gandani hande ma gandu en jango alhamdulillahi rabbil alamin ma ƴesgo amen tindin holko min goni ma almudo amen tindin holko min goni ma darigo amen tindin holko min goni wallahi alhamdulillahi rabbil alamin tindinama nanama famama naftorama yo Allah ɓoynu en jaafoɗon haalaga juuti gaccon hakke ko weltare talazzugan min dakmiɗe haala he min junni haala he min jiɗaɓe junnade wassalamu aleykum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين وصحابته المتقين ومن اتبع بهداية سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الدين كرمو زيارة مني كونيو مندو كابو ألكرف صلى الله عليه وآله وسلم atumbeta suzura atumbeta nyanama ziyarala abeta su ka ziyarala abeta nyanama yo ka ziyarala oye mbeta bon kam mo la anka bamana kan jelente mfamana mamina wal mamba fi kata mamiye anyanama ya ana sube kaka na nyana fi yimina ibetai abi miri sayara munyanin da dugukolo en kononana otitoy o mana ke faye sawa o mana ke baye sawa o mana ke kakara moy sawa o mana ke wulijuye o ba yira la koni e ya yira e ala ka jondi e mun tarni jonnyumawye otitoy ibe nafa sorala jamana bi alhala min nabi abe Allah subhanahu wa ta'ala kala kana kono cogo yami mana ala dia o de be boli mogoka akala tige wajibi de akaboli mogoka ina fo inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun akala nyini mana dulo fenfenna o yo kele an ka jamana be alhala min nabi duwa wudurande be sakambo bolola anyo ursuran kama folo bolo o de an ka tasirai amba ñin alafi su munun dalen filinin ani ñana ya munun ba an ce ulu koso jamana yi ala kabo geleya ina ya rabbi ya Allah wolijun ma nyima munun dalen file dugo kole in konana ani ala ka jo nyima munun ba yere ce amba ñin Allah subhanahu wa ta'ala fi ala kan ka jamana kisi ala ka la kan ka jamana ka garzige ala kan kambe an ka jamana kono gele min ba kono bi ala ka wulina ka sebaya ni ala kira ka kanwe ni wuliju ka ni manu ka duwawe ambo ni Allah subhanahu wa ta'ala fi o anna na ya fana an ka demsun dugu demsun u jera u bela jele ka docteur sojo ka karan sojo anna no de la ani ziyara in kera nyogon fi ala ya latigi ani ziyara au beke sa ndama do kononana ano bela jelen kera nyofi ala kama nyumo nana kabiama kabo dilu ni nyoro ni yoro wore wala kana kabiama aw ala ya ke amfana tara ka yoro la
walma anna hakkili soro an kasagi alama cogoya min na oɗo ko الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتيناه موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتسجدن في الأرض مرتين ولتعلن كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما فبشرنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليتبروا ما علوا فجعلنا جهنم للكافرين حسيرا إن هذا فلله ما دعوا فضلا ونعمة كريم بميتوني ودو خلق كافة قصبتو دعامدتون لنودو جملة لنعلم بريد جال جيفو سابي أحمدا لله ما أدعو عزا وبركة فلله ما أدعو فضلا ونعمة كريم بميتوني مدو خلق كافة سبتو دا أحمد توني نولانو بجملة والله لنجل من بري جال جفوسا بأحمد عليك بحمد الله واجد أحمد عليك بشكر الله داود أحمد ولا فرق ركيك فتيد أمدا ويا فوز يعني في الدين محمد ويا سعد يا دجين كل أحمد يا رسول الله بتنجمام نام يا حبيب الله وتيب جارما نام يا خليل الله وتيب وقول ما سجار بما وانبابي عنا لك خير ما سكام ميمة قوتو إلا محمدا يا رسول الله بتنجي وما نعم يا حبيب الله وتيب جارما نعم يا خليل الله وتيب قول ما سجار بما وانباب أنا لوك خير ما سكام مما تاكوت إلا محمدا ودلم ختار بدنا ببرك ما أمين تعالى ولنا أن فدما صبتو ببتي دابي مم بتو ما بيدي جو
بانغ ما دم ويتما والله مسبل ريجي كم تبتقل محمد ألا إنه خير الخلائق كله ألا إنه خير النبيين جمعه ألا إن مولاه أراد اختياره فأذن مسواه وعرفع قدره نفعنا ببركتك العظيم محمدا إنه خير الخلائق كله ألا إنه خير النبيين جمعه ألا إن مولاه أرى تختياره فحسن مثواه وعرفع قدره نفعنا ببركتك العظيم محمدا لك الفضل في الدنيا والآخرة العلا مغيث ورع هادي العباد زي الأولى أتانا بآيات كتاب مفصلة فنادى إلى دين الإله فعاتل سودا سودا في الدلوتين أحمد رتبة بالسماوات والشرع ملائكة انكرت جراد أنا جرى إندر نور أحمد بركمو دم بيدرا بندولا تابين يتعظم كان بركة ظاهرة والله يراني بكو يرانا محمدا رتبة فوق السماوات والثرى ملائكة إن شلتا إجورا دعنا جرا إندر نور أحمد بركمو بيدرا بندولا تابين يتعظم كان بركة ظاهرة والله يراني بكو يرانا محمدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إياك نعبد وإياك الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض
فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم bara nunu kuncera ni Qur'an kala munu tunkera ni o duwawu kalani ka duwawu ke jamana yi ka duwawu ke jamana denwi ka duwawu ke islamé jamana bela jeli ambe Allah ta'ala deli nema ka ubora kan here ba mi soro ala kan here nyogon noya du anga dugu bela jeli an islamé dugu bela jeli ala kan sigi ni nyon chama keneka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nisanu ni wariye donga